Nin tɛ baw ya e i jɔ ni mɔgɔ tɛ yen sisan an i b'a min dɔn ne fɔlɔ k'a fili i t'a fili awɔ ayi an fila bɛ jama an t'a fili ni ba ko k'a bɛ kule e b'a minɛ a da U ka ɲi sa u ka ɲi su sama dɔɔni I tɛ ba daminɛ a yɛrɛ. Ala, ala, ala. I tɛ taa ɲɛfɛ dɛ. N k'a lajɛ ni mɔgɔ tɛ yen sa. An k'u gɛn ka na. Ba yɛrɛ janfa ne minɛ. Eh, an ce. Aba. Ee ee Batoma denmuso de ta o de don Batoma denmuso. Awɔ. Batoma e bɛ ka taa min? N bɛ ka taa n terimuso fɛ yan fɛ an fɛ. Awɔ. Aw yɛrɛ dun? An bɛ ka taa e de fɛ yen. Ne fɛ yen nɔ. O tɛ Adama. Aw bɛ taa mun na yen nɔ? An bɛ ka taa ba d'e ma de. Ka taa ba di ne ma? Mun de kama? Foyi ten dɔrɔn komi an y'a ye dugu in kɔnɔ yan i bɛ bɛɛ bonya i bɛ bɛɛ gasi sigi wa i yɛrɛ ɲɛda fɛnɛ. Ee aw ka fɛn ni mɔgɔ ma ten. Kɔri ko t'a kɔfɛ. Foyi foyi t'a kɔfɛ an yɛrɛ de y'a bɔ an kunna wari la o tɛ tiɲɛ ye Adama. Awɔ. Aw ko ten tɔ dɛ. Foyi foyi t'a kɔfɛ. Ok n'aw ko ten. Hɔn. Aw cɛ ni baraji. Awɔ. Aw k'an bɛn. Awɔ. Batoma. Eh. Eh. Adama i ma ye wa? Kana fɔ ko fiya fiya. An ma bɛn nin kan dɛ. An ka plan bɔ e ka tila k'o fɛn ta ka taa i ko nin mɔgɔ sugu ma. An ma plan bɔ cogo di? Ayi plan bɔra ne de la. Heyi i ɲɛ b'a la kuma caman nege tɛ ne la dɛ. Ayi kuma caman nege i bɛ ne ta de dan sisan sisan. Dugu in kɔnɔ yan e ni ne fila de kalabanci ye. I y'a faamu wa? Ayi. Ba in a sonyɛna de. E ta tɛ ne ta tɛ. Ɔ mais a sonyɛna e ko Batoma ma sisan k'a bɔra an kunna wari de la. Ɔ n'a bɔra an kunna wari min na i kan ka ne ta de di ne ma sisan. Heyi i ɲɛ b'a la kuma caman nege tɛ ne la dɛ. Fara n na dɛ. Kuma caman nege la dɛ i bɛ n ta de di. Ayi kuma caman i bɛ n ta de di sisan. I bɛ n ta de di sisan. O tuma Adama tɛ yan? Adama de don mais i bɛ n ta de di sisan. Heyi ne de ye ɲɛmaa ye dɛ. I hakili sigi wa idée bɔra ne de fɛ. Awɔ e ye ɲɛmaa ye ne ma ban o ma koyi mais ne ko n ko ne ta di. A to yen n bɛ tila ka taa ba wɛrɛ suɲɛ ka na d'i ma o t'a kuma bannen ya. A mais ba wɛrɛ bɛ suɲɛ yan'o suɲɛni cɛ sisan i b'a dɔn min ka di ne ye a ka di ne ye sisan komi i ye nin di Batoma ma sisan nin ba kun falen don ne mago bɛ bajigi belebeleba de la. N b'o d'i ma. Voilà ne tun ye nin fɔ an bɛ yɔrɔ sara ma ban. Voilà Adama i yɛrɛ fana i ka ko bɛ fɛ ka caya dɛ. Voilà. E ne na kuma mɛnna dɔɔni koyi n yɛrɛ filɛ maa ka nakɔ la nin n bɛ ka nugu dɔ tigɛ ka taa d'a ma. O ma e kun aw kun taara min? Ka taa min wa? An kun bɛ yan kɛ. Ayi aw kun tɛ yan. E dugu bɛɛ b'a la ko e fa ye ni baw gɛn. A bɛ kɛ cogo di? Tɛ dugu mɔgɔw ka kumaw to yen wa? E k'o to yen fana wa? Awɔ ye. E ne ye ɲini finko jɛ ko ne m'e ye aw kun taara ɲama dogo min o la. Ee an ma taa ɲama dogo koyi. Ne ba fila de tun bɛ ɲɔgɔn na. Ne ni n kɔrɔkɛ de filɛ ka taa an sen don kɛlɛ la nin. Ne yɛrɛ ba ye n gosi kosɛbɛ. An fa fana dimina k'an bɛɛ lajɛlen kɛ. Ayi e ka sigi ka kuma kan. Batoma y'i ba k'o bugɔ. Ne tɛ koyi. Ne kɔrɔkɛ Isa de y'a bɛɛ lajɛlen daminɛ. Batɔma, mɔgɔ mɔgɔ ka kɔrɔ ni ye, mɔgɔ mɔgɔ b'i mansa fila bɔ, o t'i ka mɔgɔ bugɔta ye, o t'i ka mɔgɔ dɔgɔya tɛ, kuma tɛ k'a fɔ k'i b'o bugɔ. E mun y'i sɔrɔ? E jogo ka ca dɛ. E bɛ sɔn, e bɛ sɔn o fɛnɛ ma. Ami, ne tɛ koyi. Ayi, Batɔma, mɔgɔ mɔgɔ ka kɔrɔ ni ye, mɔgɔ mɔgɔ b'i ba filan bɔ, o tɛ e ka dɔgɔya, o t'i ka mɔgɔ dɔgɔya tɛ, kuma tɛ ko e b'i bolo bɔ k'e b'o bugɔ. O ma e ye gulɔ de min wa? Ne ma gulɔ minɛ, n ko ne kɔrɔkɛ de y'a bɛɛ daminɛ, ale pere de taara ne ba bugɔ. Halisa i b'a la k'e ba, n bɛ k'a f'i ye Batɔma, a tɛ fɔ tan, halisa i bɛ k'a fɔ k'e ba. Batɔma, i b'i yɛrɛ ye. Nin de la ne y'a fɔ i ka furu, n'i furula a tɛ se nin si ma. Parce que n'i furula ko caman bɛ yen o bɛ pan i kunna, mais k'i to faso la, i b'a ye i da bɛ don ko caman de la. Ami, nin fɛnɛ, nin furu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la koyi. Nin furu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ. Nin ko yɛrɛ banna ka ban yɛrɛ, ne tɛmɛna n ka ko ye. I ni jɔn? Ne ni e kɛ. E yɛrɛ bɛ siran ka tugu i kɔ. E mɔgɔ min b'a ba bugɔ, e bɛ kara, e kara k'i ba bugɔ, ne taara ne ba bugɔ dun. O ko banna ka ban koyi. Batɔma, ma kɛ ten, ne tɛmɛtɔla de kun don. Parce que ne mɛn. Ne kɔni t'a dɔn o fɛnɛ ye min ye. Fɛn min banna ka ban. Ko kɔni, ne ka n ba ka nugu bɔ joona ka taa d'o ma. Jɔn de nana ba in siri yan? Aa, tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ba kumaba ye dɛ. N ka nin bɔra min? Baasi tɛ. Asan! Asan! Naamu. Na yan. Ne ko. Jɔn de nana ni ba in ye yan nɔ? Ba? Ayi, ne ma nin tigi dɔn. E t'a tigi dɔn? Ayi, ni nin yɛrɛ tɛ, ne ma ba ye yan. Ni n y'a faamu, e yɛrɛ ma bɔ ba in siri waati kalama. Ayi, o tɛ baasi ye. Isa bɛ min? Isa bɛ so kɔnɔ. A wele ka na. Isa. Naamu. Isa b'i ɲini. Ayiwa, baasi tɛ. Isa, wala, e de nana ni ba in ye wa? Ayi, ne nana sirilen sɔrɔ yan nɔ. E nana sirilen sɔrɔ yan? Awɔ. E t'a dɔn maa min nana n'a ye? Ayi. Ayiwa, baasi tɛ. A ka ɲi, aw ka taa n'a maa tɔw ɲininka. A na ɲɛ sɔrɔ, kɛra cogo o cogo, a ba ko in na ɲɛ sɔrɔ. Aba, a ni wula. Basa, a bɛ di? Baasi fosi tɛ yen. Baasi tɛ yen nɔ? Aba, o ka di? Tɛ. Ne bɛ n ka ba de siri la, mun ye ne ka ba se e fɛ yan nɔ? E de ka ba don wa? Nin ye ne ka ba de. Ne yɛrɛ bɛ ka ba in de tigi ɲini sisan nɔ. Ayi, o kɔni o tɛ se ka kɛ sa, o kɔni tɛ tiɲɛ ye. Dugu in kɔnɔna la yan, danbe dugu kɔnɔna la yan nɔ, diɲɛ kuma o kuma bɛ fɔ e ba Zuma, a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ. Ne ka ba bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ e ka cogo, e e e fɛ cogo di, ka tila k'a siri i ka yiri la, o bɛ se ka kɛ cogo di? Basa, i t'i kuma cogo dɔn. Ayi, n tɛ kuma cogo dɔn dɛ. N tɛ n ka ba ye wa? A sirilen tɛ e ka so wa? Walima yan tɛ e ka so ye de? E ka so tɛ yan ye wa? Basa, i kuma cogo dɔn, kana Ayi, pɛrɛn pɛrɛn. sisan n tɛ kuma cogo dɔn abada nin ni kɔni ne ka ba ye. Ɔ, sisan nɔ. Yan tɛ e ka so ye wa? Ne ka so don. Sisan ne b'i ɲininka o. I b'i ka ba ɲininka. N'a sera k'i jaabi ko mun y'a se yan? Ni da bɛ ba in kɔnɔ, a bɛ kuma, a b'a dɔn ko e de ye ba in ta. Aa, donc ne de y'i ka ba E ta. bɛ ba ta, kuma caman man ne ye dɛ. N ka ba y'a ta cogo min na ka bɔ n ka so bi, a bɛ taa siri n ka so ten tɔ. E Basali. Awɔ. Ala. A b'a n'o la. E Batɔma, a bɛ di? Baasi t'e la? A b'a a ɲɛna. Batɔma, min ɲininka o. Ba in ye jɔn de, jɔn de nana n'a ye de? Ba, ne de nana n'a ye kɛ. E de nana ni ba in ye? Awɔ. E y'a sɔrɔ cogo di? Tɔgɔ. Adama. Adama nin. Adama ni den. Ba in ye jɔn de ta ye? Ba, ne de ta don. E. E y'a sɔrɔ cogo di? Ba, Adama nin y'a di ne ma yan fɛ dɛ. Adama nin de y'a d'e ma? Awɔ. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Ba sonyɛnen don. Ba, o ba sonyɛnen wa? Awɔ, wa batigi jɔlen filɛ. Basali ta don. U bɛ o ba sonya k'a di e ma, e fɛnɛ naloma muso kɔrɔ in, e b'o minɛ dɔrɔn ka n'o siri, e t'o ɲɛɲini. Batɔma, tɛ tiya dɔɔni. Nka n y'a faamuya. Basali. Naamu. I bɛ hakɛ to, i bɛ yafa n ma han. Ayi. Sɛsi dɔ ta ka di Basali ma, a b'a sigi. Dugu kɔnɔ Diɲɛ ko bɛɛ bɛ kɛ koyi. Ayi, diɲɛ ko bɛɛ bɛ kɛ o Basali. Ni e nana ka na ne dɔrɔn ko mangoro buru. Ee Ala, yafa. Ɛɛ, a ɲɛna koyi. Ayi, n bɛ sinankunya kulonkɛ. Ɔhɔn, kosɛbɛ. Denkɛ filɛ nin ye. I sigi, i ka sinankunya kulonkɛ a kɛcogo ka ɲi yɛrɛ de. Awɔ, n bɛ sinankunya kulonkɛ la, hakɛ to koyi. Ayi, hakɛ foyi t'i la walahi. Hakɛ to wala, ee hakɛ to sa. Ɛɛ Batoma, na sisan nɔ i b'i teliya, i b'a ɲɛfɔ jeliba ɲɛna ko ne ko k'a ka se yan sisan nɔ. I bɛ tila ka taa Burulayi fɛ yen nɔ ko ne ko k'a ka se yan sisan nɔ. Damina. Baasi tɛ, i senna teliya. Sisan diɲɛlatigɛ in tiɲɛna koyi. Ha Basali, ni e tun ma kɛ muso ye, e ka n'i jɔ ka ne kɛ zon ye n yɛrɛ ɲɛna k'a sɔrɔ n nɔ tɛ fɛn min na, e k'i jɔ k'o kuma fɔ fo k'o ban k'e jɔlen sɔrɔ ko e tun tɛ muso ye, walahi Ala ko tun ye nkalon ye. Minnu tun kɛra cɛ ye, aa Ala, o de tun bɛ diya n ye. Bazu, yafa n ma koyi. Ne kun jo t'a la, fili ye n sɔrɔ. I jo b'a la, i jo b'a la fiyewu walahi. Fili ye n sɔrɔ, walahi fili ye n sɔrɔ, n jo t'a la, yafa n ma. An ce ba jeliba, an ce ba jeliba. Ama ee Batoma. Ɛɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen nɔ. I fa dun? A bɛ baasi t'a la. I baw dun? Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi t'a la? Baasi foyi t'u la. Ama. Ba kun ko ko ne ka n'i wele. Aa, i fa. Awɔ. K'i ka na ne wele? Awɔ. Baasimaraba? Awɔ. Aa, n y'a mɛn. N'Ala sɔnna ko n bɛ sira fɛ ka na. Awɔ. Awɔ. Ne taara. Aa, n'Ala sɔnna, Ala ka se ni ɲuman ye. Amina. I ka n ka foli fɔ i baw ye. A b'a mɛn. Aa. Mais n bɛ min f'i ɲɛna, an bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ a tɔ bɛɛ la sisan nɔ, komi mɔgɔ minnu y'a ta olu dɔnna. Isa. Namba. Na yan. Ɛɛ Isa. Namba. I b'i senna teliya. I sigi, i sigi. I b'i senna teliya. Ɛɛ Adama ninnu. I bɛ taa u nɔfɛ, i b'a f'u ɲɛna ko ne k'u ma ko n mago b'u la joona joona, ko n ka nakɔ min bɛ yen nɔ, a ka di n ye o k'a kɔrɔla siɲɛ tile journée baara la. Ko n bɛ 400 400 d'u ma n'u sera k'a kɛ tile la. Ɔ, i bɛ boli joona, i b'o ɲɛf'u ɲɛna ko ne ko ten. U ɲini fan o fan, u bɛ fan o fan, u labɔ, i k'a f'u ɲɛna ko ne ko ten, n'i bɛ se n'u bɛ na ɲɔgɔn fɛ. Ɔhɔ, baasi tɛ. Basali, an bɛ ninnu bɛɛ makɔnɔ. Sabu sonyɛni daminɛtɔ don. Yanni an dama kana tigɛ ɲɔgɔn na, fura min bɛ kɛ k'a ko in basi kabi sisan nɔ, an b'o kɛ k'a basi. O ye tiɲɛ dɛrɛ. Jeliba wele kun, Burulayi wele kun, ani maa minnu ye sonyɛni kɛ olu yɛrɛ wele kun. An b'a kuma kɛ jamalasigi ye yan nɔ, ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la. I b'a ba kɔni yira ka ban. Ne ni ba in ɲini koyi. I b'a ɲini minɛ tiɲɛ yɛrɛ la. N b'a ɲini koyi, n ko n sɛgɛnna yɛrɛ tagama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na, n ko n ka tɛmɛ ka foli k'i la dɛ, o de bɛnna ne ni ko in ye tan. Ee, i garisɛgɛ de b'i ka ba la, i garisɛgɛ b'i ka ba la, nka i fana k'i janto i kumacogo la. Ɔ, i janto i kumacogo la sani i ka bali ka kuma maa ma ten tɔ, i b'a ɲɛɲini. Aba, walekum salam. Eh, a bɛ di? Baasi tɛ yen nɔ. Alhamdulilayi. Baasi tɛ. Ɛ, hakɛ to, sɛsi ta ka na. Burulayi de, ale de mɛnnen don dɔɔnin. Awɔ. A mɛnna dɔɔnin. Sigi. I denmuso Batoma sera a ma. K'i ko k'e mago bɛ n na. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ɔ, i ye n sɔrɔ foro la sa. N y'i jɔ n ka tilen ka na yan fɛ. O tɛ baasi ye. N'Ala sɔnna ma, fɛn dɔ daminɛtɔ don dugu kɔnɔ. Ni an ma fura ɲini a la kabi sisan, a ma ɲi nɔ. O denkura gɔyɔ la dɛ. Denkura don. N'a fɔra danbe dugu kɔnɔ, ko hɔrɔn dama faralen ɲɔgɔn kan, ko zon ka bɔ olu la. Ala kana kɛ ko ɲɛta, ko ye min bɛ taa ɲɛ. Alahu akibaru. Ɔ, yarɔ danbe ko kɔni na zonya ko kuma tɛ se ka fɔ. Anw ka jamana kan, aa maloya ka bon. Aba, a tɔgɔ di? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. A bɛ di? Baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. An bɛ sigiyɔrɔ ta. Aa, baasi tɛ. Aba. Fakɔrɔsi. Ee, tiɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, ni an bɛ fɛɛrɛ min kɛ, an ka o kɛ. An b'o kɛ. Ee, a man di dɛ. Ayiwa, dɔ di. Ni n ko i ma ko a ka di, n ye nkalon tigɛ. Dɔ di. Ɛɛ, Basale sigilen filɛ nin ye. I bɛ kamalennin ninnu kɔni dɔn, Adama ni a terikɛ Bɛnkɛ. Maa kuntan fila ninnu. Maa kuntan fila ninnu. Dugu bɛɛ b'olu dɔn. U b'u ka ko la, nka sisan u donna fɛn min na, a bɛ fɔ o yɔrɔ de ma k'u bɛ dan yen. O fana ye jumɛn? O ye baara min fara u ka baara kan sisan, o ye sonyɛni ye. Ko sonyɛni wa? Danbe dugu kɔnɔ yan sonyɛni. Danbe dugu kɔnɔ yan kɔni. Nin denmisɛnnin fila ye, ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɔra jamana. Wa u ye maa min ka fɛn sonyɛ, ba sali ka bakɔrɔni don. Ala. Ba sirilen filɛ. Ka ba sonyɛ. Ayi, fo k'o sa, u tɛ fɛn wɛrɛ sonyɛ tuguni. Nka sisan an b'an hakili to a la, n ye Isa bila ka t'u nɔfɛ. Ni u nana, u ni min ka kan, an b'o da u kan k'u bila. E k'o to ne ma. I y'a dɔn? Baasi tɛ. Baasi tɛ. Donc an bɛ an sigi k'u makɔnɔ. Nka n'u nana, u kana boli dɛ. Ayi, boli kɔni kuma tɛ. Kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye. N'u nana, an ka ɲɛmajɔ n'u ye, ka tigɛ da o kan, u ni min ka kan, k'o da u kan ka fara a kan. Isa yɛrɛ taar'u nɔfɛ. A banna. Taar'u nɔfɛ. Marché dali. Naam. Ah, baasi tɛ. Isa, i ni ce. Isa, na Isa na i. Wala baasi tɛ. Isa, na ninnu minɛ ka na. A t'aw jɔ yɔrɔ kelen. E ni jɔn de don? Adama de ko k'an ka suɲɛ. Adama? Walayi. Adama ye tɛgɛ minɛ k'e k'a suɲɛ. A ye tɛgɛ minɛ. A dɔ jari yɛrɛ. A dɔ jari yɛrɛ. Aw bɛ waliba suɲɛ tuguni wa? I ye di ko ma ko aw bɛ waliba suɲɛ fo k'aw sa. Jɔ jɔ, i bɛ taa min? Aw bɛ ba nin d'a ma. A b'a minɛ fo k'a se sali fɛ yen. Fo k'e sa, e tɛ sonyɛni kɛ tuguni. Wuli ka taa ba foli. A ma ban dɛ. F'i ka sa, n'i tɔgɔ mɛnna ɲɔgɔn wɛrɛ la, e bɛ danbe dugu bila. Pewu. An tɛ i tɔ kelen. Ba foni. Hɔrɔnya min kɛ ta de o. I k'a ɲɛ lajɛ baara kɛ ko kɔnɔma ta ta. Aminɛ Isa, a ka ba foni, an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Isa, ba foni, ba foni, Isa. Isa jumɛn, ba foni. Isa jumɛn? A kana tila la dɛ Isa. A tɛ tila la. A taara den. Isa ye wari minɛ bi yan. I t'i la sa. Aminɛ, bɔ bɔ n'a ye. I kun tɛ ka bɔ dɛ. An n'a A fɔ ka kɛ don dɔ la, a kana n ka ba faga. I t'i tile wa? I t'a ko i ɲamu. I t'i tila. I tile. K'a ɲɛ lajɛ baara kɛ ko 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 saribɔn kɔrɔ. A taara den. Sali ta. N'i taara sɔrɔ i ka ba t'i fɛ yen, i bɛna fɔ a ye. Ee, ani cɛ ko hɔrɔnya bɛ kɛ tan de, danbe bɛ kɛ tan. Baasi tɛ. Ani baraji. Ninnu bila se ka to jamana in kɔnɔ tan. Jeliba, n'an ma fu siri nin da la, an ka tila ka s'a tɔ kelen dɔ fɛ yen. An ka taa minɛ f'u ka lu ma. A ju ci. A ti ban dɛ. A ti ban. Fɛn min y'a to a y'a sen don a la, a b'a fɔ. N'o tɛ, a ye min kɛ, o fana bɛ d'a kan. K'i bolila k'o b'i tila wa, fo ka diɲɛ wuli. N'an ma kɛ tan, wala denmisɛnninw b'a fɛ k'an gaya. Anw faw tile, a ma mɛn ko ba sonyɛna yan nɔ, kuma tɛ sɛ ma. Sonyɛli. Aw anw tile, aw de bɛna sonyɛni don an ka danbe dugu. Baasi tɛ. Burulayi. Jeliba. Naamu. Aw welekun tun ye nin ye n bolo. A diyara an ye. K'a ɲini aw fɛ, ni aw ye fɛn o fɛn ye dugu in kɔnɔ, ko min ni a man ɲi, k'a ni dugu in danbe tɛ taa, ni aw y'a dɔn ko aw kelen bɛ se ka o ko basi, k'o ko furakɛ ka bɔ yen, aw kelen bɛ o kɛ. Ni aw yɛrɛ y'a dɔn k'aw kelen tɛ se, ayiwa, ni aw se bɛ maa min na, aw bɛ o wele ka fara aw kan, aw ni o bɛ jɛ ka a basi ɲɔgɔn fɛ. Nka ka nin to danbe dugu kɔnɔ, walahi sonyɛni wɛrɛ tɛ kɛ dugu kɔnɔ. Abada. Donc jeliba, Burula, Zumana. Naamu. Ne bɛ sira ɲini. Baasi tɛ. N kan ka taa n ka ci dɔw ɲɛnabɔ. N bɛ t'o ɲɛnabɔ. Ne yɛrɛ bɛ taa continuer ni n ka foro la baara in ye. Baasi tɛ, baasi tɛ. Nin ko in bɛ sa a la dɛ. A y'aw hakili to a la dɛ. N'Ala sɔnna. Baasi t'a la. Ala ka tile yɛrɛ. Jeliba nin ye ale ninnu koyi. Aw ye min d'anw kan, anw ma ɲinɛ aw kɔ. Jeli bugɔli. Aw ye min d'anw ma, anw ma ɲinɛ o kɔ. Donc aw bɛna jeliba bugɔ o la quoi. Walahi an bɛ fa bi. Ka jeli bugɔ. Jeli bugɔli a fɔlɔ bɛ kɛ anw ye. A kɛ.